Aw ni yanma ne ni mana caman de ko kunsigi ko de b'u la ko fɛn jumɛn de bɛ kunsigi bɔ ne ni mana bita in an bɛna fɛn yira min kɛlen do ka kɔrɔ n bɛna kɛ tuguni waasa maa minnu ma a ye u ka se k'a ye ɲani ne ye nin video in kɛ a bɛ san 1 bɔɲanko bɔ an mago bɛ jɔ bɛnɛfunti couleur ba ɲɛ 1 ni tila nin ye Aba Sauda ye français kan na n'a bɛ fɔ a ma ko Nigel graine de Nigel ale fana couleur ba ɲɛ 1 ni tila talen filɛ nin an fɛ nin ye helba ye ni dɔw b'a fɔ ko hulba français kan na n'an b'a fɔ a ma ko fenugrec o fana couleur ba ɲɛ 1 ni tila an mago kan ka se kokotulu ma diɲɛ bɛɛ dabɛnnen do a kan k'a fɔ ko kokotulu bɛ maa kunsigi bɔ kosɛbɛ nin min talen filɛ nin ne bolo ni bɛnna n'o ye ale ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da ye sabula ale ye 100% original de ye ɲaami foyi t'a la n'a y'i diya i bɛ se k'a dun ka taa i kɔnɔna na foyi den kelen t'a la o kɔfɛ sa an mago bɛ jɔ huile d'olive la huile d'olive fana ka ɲi nɔ kunsigi ma kosɛbɛ sabula maa caman dabɛnnen do a kan k'a bɛ kunsigi bɔ ne ka huile d'olive in o de kɛtɔ filɛ nin ye an ka kɛfɛnw na tan dɔ barama kɔnɔna na ne ka huile d'olive in bi komi i n'a fɔ litiri kilancɛ nin kunsigi bɔtulu min dilantɔ filɛ nin an fɛ tantɔ ne ni maanaw a ka ɲi kosɛbɛ nka courage ba de tɛ maa dɔw la kuma dɔw la sabula i kan ka k'i kun na semaine kɔnɔ siɲɛ 1 bɔɲanko waasa i ka jaabi ɲuman sɔrɔ huile d'olive bɛɛ kɛlen kɔ a la an bɛna huile de coco k'a la an bɛna ale fana litiri kilancɛ de k'a la ni min dilantɔ filɛ nin ne fɛ nin bɛ waati jan kɛ ne bolo kosɛbɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a ta k'a sigi tasuma kan tasuma min man kalan kosɛbɛ an tɛ tasuma bugubugu a kɔrɔ dɛ ɲani a b'a fɔ de k'a nafa bɛ ta n'o ye an ka tulu ninnu ye an mago bɛ an ka tulu ninnu fana nafa la ka sɔrɔ ka fara an ka kɛfɛn ninnu fana nafa kan waasa a nafa ka na tiɲɛ an bolo o de y'a to an bɛ tasuma bɛrɛbɛn a kɔrɔla la waasa u ka kolokolo ɲɔgɔn na ka ɲɛ tasuma k'a to u funtɛniw ka kolokolo ɲɔgɔn na miniti 15 bɔɲanko ka se miniti 10 ma ka se hali miniti 20 bɔɲanko ma a bɛ dépend i yɛrɛ la n'a sera dɔrɔn i yɛrɛ b'a jigin n'a sera waati ma i yɛrɛ b'a mɛn a bɛ pɛrɛnpɛrɛnli kan dabɔ o bɛ k'a la kuma dɔw la n'i ye tasuma caya a kɔrɔ kosɛbɛ nka n'i ma tasuma caya a kɔrɔ yɛrɛ a t'a yɛrɛ bila pɛrɛnpɛrɛnni na sabula kabako ma d'a kan kosɛbɛ ni kunsigi bɔtulu min dilantɔ filɛ nin an fɛ an b'a k'an kunkolo la semaine o semaine i bɛ se k'a kɛ kun dilannen na wa i bɛ se k'a kɛ kun mugu yɛrɛ la i n'a fɔ ne b'a kɛ n kunkolo mugu de la ani fana maa caman ka ɲininkali binna kan n'a sɔrɔ la i b'a k'i kunkolo jɛlen walima nɔgɔlen na ne yɛrɛ kɔni filɛ nin ne b'a kɛ n kunkolo nɔgɔlen de la i n'a fɔ i b'a to i kunsigi sogo yɛrɛ a ka kolokolo o la ka ɲɛ i b'a kɛ k'a kɛ i kunsigi sogo de la o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ k'a kɛ kunsigi mugu yɛrɛ la kunsigi sogo in de ka gɛlɛn n'ale sera ka terete dɔrɔn ale ka funu bɛ jigin a bɛ sɔrɔ ka bɔli dabɔ sa nin min dilantɔ filɛ nin ne fɛ tan dɔ a kɛlen ka miniti damadɔ kɛ ta sanfɛla la an y'a jigin an b'a bila kɛrɛfɛla la k'a to yen nɔ a ka suma fɔlɔ an mago bɛ jɔ bidɔn dɔ fana ma sabula an bɛna mara o kɔnɔna na yanni an ka baara daminɛ an kunkolo la semaine 1 bɔɲanko waasa a ka wugu a la ka ɲɛ a sumalen ɲuman filɛ nin n b'a ta k'a kɛ bidɔn in kɔnɔna na kɛrɛfɛla la a kɛlen kɔ bidɔn kɔnɔna na an b'a bila a ka wugu a la semaine 1 bɔɲanko komi n y'a fɔ cogoya min na kunna tulu tɛ dɛ bain d'huile de don semaine o semaine i b'a tulu i b'a sɛnsɛn k'a k'i kunkolo la heure 1 walima n'a y'i ja i bɛ se ka si n'a ye yɛrɛ nka ale de sili ma nɔgɔn dɔɔni sabula a kasa ka bon n'an y'an k'an kunkolo la k'a woyora an kunsigi dugumana na ka ɲɛ n'o y'an kunsogo ye an bɛ mana don a la o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka musɔrɔ siri a la ni heure 1 bɔɲanko sera an b'an kun ko ni safinɛ ka sɔrɔ k'an ka kunnatulu k'a la k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ